dɔw kun ko garisɛgɛ an delila ka garisɛgɛ yiri dɔ bila dɛ an bɛna segin ka mɔgɔw ka se ka ta parce que an ye kɔrɔnaya caman di peut-être kalanko bɛ mɔgɔw la an ko a ka mande sunsun tɛnɛndon sɔgɔmada fɛ sirikɛ n'i ye nin kɛ Alahu Taala bɛ o garisɛgɛ ɲaga kɔni waati di ma wallahi a y'a kɛ a k'a lajɛ a bɛɛ ka hakili to a la a bɛ se k'a kɛ taa kungo la tɛnɛndon sɔgɔmada joona fɛ i ka taa mande sunsun furabulu i ka kilisi kɛ muru da la tu bisimila ne garisɛgɛ kunba ne garisɛgɛ daba ni ne garisɛgɛ kɛra sanfɛ a ka jigin ka komi sanjikisɛ n'a kɛra duguma a ka fɛrɛni ka komi binkisɛ ne ko Ala ne ko a kira wallahi ni ye nin kɛ a bɛ waati ɲaga dɛ ne mɛnna nin kan kosɛbɛ dɛ n b'a daga don koyi dɔ bɛ bɔ yen bɛ dɔ don ni kɔni y'a kɛ i b'a ye dɔw bɛ se ka nin ta k'a kɛ nin ka nɔgɔn ne si sɛbɛn tɛ nin na foyi tɛ nin na a faamuyara Ala ka limaniya d'a ma dɔ ko ka kuma a tɔgɔ de nzɛrɛnjɛ jatigi faga kan nzɛrɛnjɛ jatigi faga n bɛna fɔ a ye siri bɛ mɔgɔ min kan yiri saba bɛ o ɲini a fɔlɔfɔlɔ ye nzɛrɛnjɛ jatigi faga ye i b'ale furabulu dɔ kari ka fara dɔ bɔ ka lili dɔ bɔ o saba a faamuyara a ladɔn sɔrɔ man di sinon ladɔn fana kan ka fara kan donc o b'a fɔ ma ko yiri fiɲɛso a jiso a bɔgɔso a tasumaso yiri ladɔn a bulu a fara a lili ni de yiri yɛrɛ dolo naani dafalen i bɛ nzɛrɛnjɛ dolo naani ɲini ta ka ladɔn dɔ ɲini ka a furabulu dɔ ɲini furabulu kuru kelen fara kuru kelen lili kuru kelen kurun kɔrɔ bosow tun bɛ mɔni kɛ kurun na de o kurun kɔrɔlen dɔ fililen dɛ taw yiri mɔrɔso dɔ ta ka n'o kun tigɛ k'o bila a la a dɔ kurun kɔrɔ dɔ tun bɛ ne bolo yan nin baara kama a bɛ kabajaka armoire du kɔnɔ la n y'a don kɔrɔ sisan n'i b'a baara n bɛ dɔ tigɛ a la ka o don a la siri ka tigɛ ka bɔ adamaden na joona joona nin b'a kɛ n'i y'a yiri filanan ye yiri sabanan ye yiri lili min kɛlen don ka sira kɔnɔ tigɛ i bɛ nin nzɛrɛnjɛ jatigi fara ɲɔgɔn kan kilisi t'a la kumana i b'a ko diɲɛ bɛɛ delila ka don kurun kɔnɔ ka bɔ olu fɛn fɛn delila ka don kurun kɔnɔ u ka siri n'u ka dabali e la o tɛ se Nabila Nuhun ka kurun n y'a la bɛɛ don danfɛn bɛɛ ma deli ka don o kɔnɔ k'i kisi danfɛn bɛɛ ka siri ma ni jatigi fara nin b'a kɛ ladɔn kɔni an tɛna kuma o kan ni nzɛrɛnjɛ jatigi fara ladɔn sɔrɔ ka ntɔngɛ ladɔn sɔrɔ an karamɔgɔ to k'u ɲagami ɲɔgɔn na i ka to ka k'i koli ji la mɔgɔw bɛ baga ma k'i tɛ mɔgɔ gansan ka sɔrɔ i tɛ foyi dɔn Ala ka limaniya d'a ma i bɛ suratul fatiha siri mana k'i ka cogo o fatiha kala ji la a siɲɛ 7 i ka ayatul kursi siɲɛ 9 kala la ayatul kursi siɲɛ 9 i ka ko a la nka kana ko ɲɛgɛn kɔnɔ dɛ siritigɛla ɲuman don faamuyara wala k'a f'u ye dɔrɔn ni an ye min di yiri kan o kan bɛ yiri de ma i tɛ se ka modifier wala parce que misala n'a fɔra sisan ko i ka ntomi min k'a ka fisa kursi jɛnabana la est-ce que si bɛ se k'o placer si tɛ se k'ale remplacer donc dalilu nana sira min fɛ ale bɛ baara ten de n bɛ se ka n mago bɛ se dɔ wɛrɛ ma min tɛ yen wala an tila n balimakɛ i ka jaabi sɔrɔ ko a tɔgɔ ye di Madu Madu i y'a ka jaabi sɔrɔ ni Ala sɔnna an tila a bɛ question ninnu kɔlɔsi question wɛrɛ jumɛn de tun bɛ yen koko Alahu akbar Ala ka limaniya d'a ma koko bɛ mɔgɔ min na quoi koko mana kɛ adamaden na n bɛna min d'i ma nin ye cɛkɔrɔba dɔ ka a sigilen bɛ nin dalilu de kan wallahi a ye ne kala la mais n bɛna di mɔgɔw ma fi sabilillah a bidɔni kelen a b'a dilan mɔgɔw ye 3000 a boisson bidɔni kelen ye 3000 de mais n bɛna di mɔgɔw ma a ka ta a ka dugawu kɛ an ka cɛkɔrɔba ye yiri fila bɛ yen i b'o lili o mugu ɲini nɔngɛ lili ani fulɔ sinsan lili mugu nɔngɛ mugu ani fulɔ sinsan mugu ni yiri fila tɔngɛ mugu ani fulɔ sinsan koko mana juguya adamaden na cogo cogo k'a ye bɔlɔ bɔ ne ye dɔ ta fɛn na ala tɛ tile 20 bɔ fɔlɔ a ban pewu n bɛna d'aw ma wallahi nin y'a kɛ cogo de
vinatri kelengere mi be vinatri bitoni do be ferete muga abe na fo boison bitoni be chomna ibo sa tonge lili muku ibe kuyere fitin nyangelen talela flosi zam muku ibe kuyere fitin nyangelen talela iba ke vinatri bitoina vinatri ji bitoni kono iba siga kashi dugu mana je kati yere fiala na do folo abi siganda nga okane décourager ni yake sini be abi nokoya sini ngana tabe nokoya to be ka ti problem wallahi hal ni bolo na ba faga ka bampew famiara ne do ta furaken na hala teklim mo mbo flo wallahi ateklim mo mbo flo erli tala ni nga moto bele ran sami mbula ko sanina wala usana cheba mbulo ya ta furaketa hala teklim mo mbo atuna bana pew sanra ale atarabu shi wona yiri nyina parce que ale ka bare ga yiri nyini kana pa ale da yiri bola nga ni ya da wali ba mais ala barka ni ya bantu famiara wala donc misala la ko bara ayo pemblaw ay garga yiri mi blani ku ka o daga ko dro ala kalimina dam mo de vacation telia ko mi ambe do la ko sa di kenati في ساعة كان في حسب حسابي أيوة نقول ما أقاكم أنت الفهم ترى أفهم يا question mu mana ka bol ka juna an ga fen kwa ko mi sanji ko bala alhamdulillah ala ba ka hina na shwe na ni sanji afam yara aywa kan sa ni question wara la jessa an ga jabi juna an ga yada ta juna insha Allah watu kuruna sam mora mimi fo mo godron chiruge ko ta bonanga ko di YouTube kan aya fa wati bina se tiere la ka mumu rezo mbeka atami du ko ambu bon ana pas de ka signale to mabe ali ko sa na ngati do ko signale ndo yayi bon ibina to ala dono do ambe to ni wona ta sababu don wala paji kele min garan len do ambulo don o ya arede beka ta abonné alela do mina ka amina live kanale kelende do na kara do mina mo kana fa karama kama ni shudana o makela de to ko mbika ibe Facebook ni be TikTok ko to ko kele mbola dro se be YouTube sanfe ibe ne ka profil bina ibe abonné do rabana afamira ala kalimina dama mba inshallah wala question no wara ambe fodi se bela jelema monika fo bela jele anga dugu wajuli ba ani ambe korone kala ba minke no e bananturi awati sira